Horonya jabrani swanti bache muso dimse ani mabakoro mali kono mali koka fuli ani tando abi nyeshi au berajile ma au manaye fan o fanve bilibile ka bilibile sedna shokmar sedu kulubali faruku ayatullahi fi dini alaka bamru foshile o fulkan klin fana biddi anaka dimaya berajile ma ni sangena ka berajile kunymandon kubeka u bismillah hanga bi tarata do bomananga kunafuni kene ka anglina islamia kalo duruna kle filala bi bakilinsa kemenani binani sabakira ka hijra sanjache ola anduna kle sabashula okole fana bena Decembre kalo kle wolofla ma sambafla ani samgani kele bi kunafunu bina kuma ikmadin islamia kunona kunafunu ka katase jamana kunona kunafunu hakaja jamana ko kan kunafunu fana bi yano wala aw beka aw bismillah o kuna funnu kene kan son amna u fese aw yi kelengele kabe kunu tenema silamaya kalo duruna kle folo bakelensa kemenani binani saba kraka hijra sanjachila Decembre kalo kle woro sambafla ani samgani kele tene do kalan la da wala klina silamaya du bakonana minni angania tara kirawni nabimu chenta basidna shokmar sidu klubali faruku fe ayatullahi fi dini alaka danaya jomba mi bi jondo chela bi ni akameka mamadu dini kalfa ala muna teneshu ni o nyaramayala o ala fu ani ala bargada hukumu kuna sabu ala teneshu de kerengere ka modul musafa kisi ani neme baye ka ablakana je kono kabbe o do nyongo doma ni shu nyaramena ni wajulu kene dugu mana je tenena baro bisoroka dalakuru ni duo kalankene bayi o sigliye o islamé kon bura fanta ani nan birajile fe makoni alamununa kase kana ni kene bilebile sheria abuyani ahromu kuson o bilebile rajigle ko fe ayesa fosili ni islamé o ko fe ana tienta baw yedo kulgelondu islamé o jumasna yugo ale fana tumbe ni kene ngate be horonya tokola ani jamunu nana kabo yenno oni ne birajile ka jeka anyimada o dofe Tene Decembre kalo kile woro san bafla ani mugan ani kili. Tene duwawu kalan la dala kilina silamaya du bakonnala ni bonya karama ani wasaye. Kene mi ni a ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen tun faralen no ɲɔgɔn kan ka di Seifullahi ma. Allahu subhanahu wa ta'ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna Elhaji Sheikh Umar Seyidu Kulibali Révolution Ikmadini Islamiya dajuru samaba silamaya futne yele bidugukolo sanfɛ. Silamɛw kɔni bɔra bama ɲare ani a lamunu kɔnɔna la ka se ka na ni wele jaabi. Wele min ni a bi don muɲa ani ala fo ni ala barikada kɔnɔna la ko Mustafa bangina kana dugukolo sanfɛ. Ka kɛɲɛ ni bonya ni hɔrɔma minnu bɛ nin don in na Faruku n'a ka jamakulu bɛ sigi. Tɛnɛsu kalankɛnɛ wililen kɔfɛ ka Alahu subhanahu wa ta'ala wele. Nɛgɛ kaɲa 21 Faruku bisimilala. A selila ni silamɛw ye o kɔfɛ u ye u jɔ u jɔlen u sigilen u bi ala wele cogo min u bi ala wele o cogoya in na. Ala tɔgɔ danganɛmayalenw ala tɔgɔ dogolenw kuranɛw bi kalan sɔli bɛ kɛ Mustafa ka kisi ani nɛma bi a ye wa maaw bi u ŋaniya yira daliba ma yɛrɛ la. O baara ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ waati min na bamanankan ko ten ko dugubila o ka fisa ni laada wuli ye. Tɛnɛ duwawu kalan baaraw ma kuncɛ sa Faruku bɛ sigi ka an hakili lajigin ani ka an nadi dɔgɔkun kɔnɔna la kumakan minnu bi an nafa a ye o lase buna adamadenw ma. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. أقوام فلالك على تنقدلي أكانشي بليس تورما شيطان من بوينك بوالك هنانا أيرجعنا على بلا يا ربي على ما يرجعنا نيرونا. بسم الله الرحمن الرحيم. نيامبري يا يانسينسيني جبار تغوي على من بيشوكو على من بيدبوجه dande ala minga sila fama chie oya re dorone no de tobe re ne ganadi jango demokrasi na ibisigi domi wuli do bi fi sanduru do de
n'o dafara i bi bɔ a la la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam sari nin kuma ninnu ti fɔ k'an bɛ faamaw dɔgɔya u bonya b'an yɔrɔ nka an bɛ kɛ ka jirali kɛ faamaw la de ani hali yɛrɛ min tɛ faama ye i k'a dɔn ko anw ɲɛ bɛ min na min b'an bolo fɛn wɛrɛ b'o sanfɛ n'o kɛra i ti yada min b'i sanfɛ i b'i bɛrɛ bɛn n'a ye k'i majigi k'a kɛ ɲɔgɔnya n'o ta ye o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o ye ala faama de ye i su la ala ye k'a kɛɲɛ ni ala ta ye walahi hɛrɛ b'o de la diɲɛ kɔnɔ yan walahara hɛrɛ b'o de fana na sabu ala ta ti caman ye o n y'a fɔ a ye o don sufɛ Lafiyabugu aw ni ala ka ɲɛ ala ye fɛn o fɛn fɔ an ye o sariti la walima ala ye fɛn o fɛn fɔ an ye n'o kɛli de kama aw ni ala cɛ bi ɲɛ a bɛɛ ye kɛnɛ kanko de ye hali ni ala ko bɔ a la n'i y'a kelen kelen lajɛ i b'a ye de hali ni lahara ko tɛ ni sɔn kɛra nin ma diɲɛ kɔnɔ yan ne bɛ balo lafiya la n bɛ sa lafiya la fɛn o fɛn b'a ni ala ɲɛ bilahi a bɛɛ y'o de ye a lajɛ kɛ a ye kɛ laadiri ye a y'a tile a ye tiɲɛ fɔ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ ni jumɛn bɛ yen ni maa dumina ka k'i ta hɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ yan o ye ala ko an ka fɛn minnu kɛ yen bato n t'a fɔ min kuma olu kan waati koro kama o kɔfɛ ala ko an ka fɛn minnu dabila a ye suɲɛli dabila a ye jɛnɛya dabila a ye ɲɔgɔnfaa dabila a ye binkani dabila a ye namara dabila a ye nkalontigɛ dabila a ye gulɔmi dabila a ye sobon dabila o n'a boɲɔgɔnko ala y'an bali juguman minnu na k'o ti bɛn k'an k'o to yen n'o to yen de kama anw ni ala cɛ bi ɲɛ a bɛɛ da ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ kelen t'a la ko maa bi to ka diɲɛ kɔnɔ yan k'i t'a bɔnɛ ye depi i ma se lahara wulibali tɛ jɔnni bɛ se ka kɛ tɔɲɔnikɛla ye k'i bi balo o k'a kan sa o ka hɛrɛ la o bɛ se ka kɛ wala ka t'a fɔ mɛ n'an ka ko la n'i tora a la a bɛɛ ye kelen ye wulibali tɛ n'i mɛnna tɔɲɔni na i b'i yɛlɛ dɔ ka don dɔ la n'o y'a kɔfili la i b'a fɔ ko ne mun y'a dɔn hali n kana na diɲɛ kɔnɔ masi ba ni ɲanga t'a fɛ bilahi de b'i ma se lahara o mun y'a si ma tɔɲɔni tɛ wa n'i kun y'i yɛrɛ minɛ ka tɔɲɔni to yen i y'o bɔnɛ min ye i kun t'o sɔrɔ jogojugu bɛɛ bɛ nin cogo in na ala ye fɛn o fɛn haramuya ko an k'a to yen taara an n'ale na ɲɛ a kelen tɛ yen ko maa bi dunbaya kan k'i bɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ yan nɛgɛ kaɲa 23 waati ni baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kun cɛ ni duwawukolo gɛlɛnw kɛli ye Mawula Yaasa dɔnkili dara ka Faruku n'a zuriyaw sɛnsɛn ka u layɛlɛ silamɛya duba sanfɛ an bɛ duwawu kɛ ala ka tɛnɛ nata yira an na abadan alal yabe beka kaire galege golehme alhamdulillah rabbil alamin an bɛ belebele fo ka deli ala fɛ si kundalajan hɛrɛma ala ko kalifa ana bɔna bɛɛ lajɛlen na ni ala ma basi kɛ sini an bɛ nin kɛnɛ ja wɛrɛw jira aw la belebele ale ka ladilikanw na min ni nin si tɛ kelen ye an bɛ tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye lajɛrɛba dɔ fana sigila sen kan an fɛ yan nɔ faaba la min ni a tun bɛ faraɲɔgɔngali kɛ farafina tilebiyanfɛ jamanaw ka sɔrɔko ani u ka musakaw bosoba jɛkuluba ale jamana caman ni o ye UEMOA jamanaw ye
munna ka se ka lajɛ ni kulu in kɔnɔna jamanaw sɔrɔw yuguyuguli min kɛra ani ni waati na gɛlɛya minnu ni olu ye jamanaw sɔrɔ fɛɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen mi se sigi sen kan cogoya min na jamanaw bɛɛ lajɛlen ka kasabi ko u bɛ se sigi sen kelen kan kɛnɛ in kuntigiya tun bɛ an yɛrɛw ka minisiri ɲɛma Dr. Shogel Kugala Mayiga bolo o jumasina yugo ale ye ni lajɛrɛ in min ni a bɛ bɛn a siɲɛ 22 ma o kɛnɛ kana jaw walawala an ye an ka walawalalu lamɛn. Farafina kilebifɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnkuluba min bɛ yen n'an k'a ma ko UEMOA, Union économique monétaire des États de l'Afrique de l'Ouest, a bɛ olu kɔni ko fɔ. Ni jɛkulu in kɔni bɛ tali kɛ farafina kilebifɛ jamanaw la minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wari dun, wari min ni an k'a ma ko CFA. Olu ka lajɛrɛ min bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔni na an ko lajɛrɛ in ma Assemblée générale ordinaire de la chambre consulaire au régional de l'UEMOA. Ministre ɲɛma Shogel Kukala Mayiga ni o ye Mali yɛrɛ ministre ɲɛma ye a ye o lajɛrɛ in kɔni ɲɛmaya kunta tɛnɛ Decembre kalo tile 6 san 2021 a bɛ tali kɛ UEMOA maaw ka lajɛrɛ ta ko 22 o kɔni na. Ministre ɲɛma Shogel Kukala Mayiga ka kɔrɔfɔ la a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ ye cakɛ bundaw ma k'a fɔ u ye fasoden ɲumanya baara u ye o kɔni kɛ. A y'a yira ni olu ka yɛrɛdi kɔni kun tɛ Mali tun bɛna sɔrɔ gɛlɛyaba o kɔni kɔnɔna la k'a sabu kɛ buna adamadenya tɛ taa ni dumuni minnu tɛ olu kɔni ye Mali dɛmɛ o la kosɛbɛ wa ko kɛnyɛrɛ ye cakɛ bondaw olu kɔni ye jamana dɛmɛbaba ye cogo min ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la o wali ɲumandɔn foli kɛra ka ɲɛsin olu ma. Ministre ɲɛma Shogel Kugala Mayiga ye maaw hakili lajigi k'a fɔ san laban ninnu na gouvernement b'a la k'a fɛ lɛ ni dabaliw kɔni sigi sen kan cogo min an ka dualo dumuniw bi se yakubaya cogo min na a ko waati la tɛmɛ fanga a tɛ yan cogo min ka se ka équipe boyi équipe min b'a la ka baara kɛ mais u b'a la k'u dɛmɛ de pour u bi se yiriwa cogoya min kɔni na wa siga foyi kɔni tɛ min na olu mako bɛ min na bi o de ye k'a fɔ Mali gouvernement kɛn bɛ k'a ɲɛsin fɛn minnu ma olu dɔw bi se sabati cogoya min na o dɔ bi tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli dungo juguya kɛlɛli ani politiki ani institution ba ninnu yɛlɛmaw baara sigili sen kan fo ka taa se sigi k'a fɔ ba ANR Assise nationale de la refondation o min baaraw bi senna ni waati in na ni lajɛrɛba in kɔni laban waatiw la sa gouvernement ma ɲɛma Shogel Kukala Mayiga a ka ɲi ka segin ka na a ɲɛ da jamanadenw kɔni kan pour ka se ka na agenda kura ka o fana kɔni yira u la. Ministre ɲɛma Shogel Kukala Mayiga ka kɔrɔfɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de ye k'a fɔ malidenw ka u bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka don kulun kelen kɔnɔna la pour ka se ka Mali bɔ nin gɛlɛya ye o kɔnɔna la. Tare jɛnɛkaw filɛ nin ye ka polisiso kura sɔrɔ an ko min ma ko komisariya ka taa se kiiri yɔrɔ dɔ fana ma o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kolobo karili kɛra an ka jamana kɔnɔna lakana ani kulomagɛn minisiri fɛ colonel major Dawuda Ali Mohamedine ala sɔnna a baaraw kɔni latigɛla jamana ko ɲɛnabɔla caman ɲɛna musaka minnu ni o donna nin yɔrɔ kofɔlen na a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 360 n'a kunkanfɛnna a musaka bɔbaga ye Pays-Bas jamana ani Danemark jamana ye an ka jɛ kan an ɲɛmada o jatɔw fana fɛ. Jamana kɔnɔna lakana ni kulomagɛn minisiri colonel major Dawuda Ali Mohamedine filɛ nin ye ka ni polisiso kura ni kiiri tigɛyɔrɔ kura min kolobo karili kɛ jɛnɛ a bi bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka ŋaniya kɔnɔna na ni o ye ka se ka lakana badabada sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka bunu hadamadenw ni u bolofɛnw kɔlɔsi taa ni ka segiw ka nɔgɔya ani ka se ka polisisow jɔ duguba kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la minnu ni a ka kan. Contrôleur général Suleiman Traoré ale min ye Mali polisiw bɛɛ lajɛlen ka maa ɲɛmaaba ye ale y'a jira ko nin yɔrɔ kura min jɔlen filɛ nin ye ani polisiw minnu bɛna bila nin yɔrɔ in na ka baara kɛ ko a bɛna kɛ sababu ye ka lakana sabati jɛnɛna lamunu bɛɛ lajɛlen la ani ka bunu hadamadenw ni u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen latanga ka bɔ bamanji wale tigilamɔgɔw ani kojugukɛlaw tɔɔrɔ ma. Jamana kolatigɛ ɲɛma caman tun bɛ yen fo ka
taa se Mali teri jamanaw ma minnu ni olu fana jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni polisiso in jɔliko la. Willemint van Lelyveld ale min ye Pays-Bas ko ɲɛnabɔla dɔ ye min ka baara ɲɛsinen do sariya ko ma. U ka lasigidenso min bɛ Mali la ale y'a jira ko olu fana ka laɲiniw ye kiiriw ani bunu hadamadenya hakɛw bi laburuja yɔrɔ minnu na ka se ka o tigilamaw ɲangi ka bunu hadamadenya hakɛw sinsin. Colonel Major Daoud Ali Mohamedine ka fɔ la jamana kɔnɔna lakana ni kulomagwe minisiri ko nin bi bila ŋaniya kelen de hukumu kɔnɔna na ni o ye jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta ka fara a ka minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogela Maïga ni gouvernement bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ka lakana sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Bunu hadamadenw n'u bolofɛnw ka lakana taa ni ka segiw ka nɔgɔya maaw bolo u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ani n'u mago jɔla ka taa yɔrɔ o yɔrɔ fɛ. Wa ko ale bi folikan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin Mali dɛmɛba jɛkulu bɛɛ ma minnu sabu la ni baara belebele in sela ka sabati. K'aw hakilila jigi ni yɔrɔ fila ninnu ni o ye kiiritigɛ yɔrɔ ani ni polisiso in ye a musaka bɔba ye Pays-Bas jamana ka fara Danemark jamana kan min musaka bi t'i jɔ CFA wari miliyɔn 360 n'a kunkanfɛnna. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛla ni minisiri ka munumunu salo ye ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔna na ka o cogoyaw lajɛ. Ka kɛɲɛ ni Bamanji wale tigilamaw ye wulikajɔ min kɛ Bajangarakaw fɛ yen nɔ u ka yɛrɛmara kafo kɔnɔna na ni o ye u ka bolimafɛn dɔ tatɔ dugu dɔ la ni jama ye ka tasuma wuli o bolimafɛn na ka a jeni maa 30 ni kɔ olu bɛɛ lajɛlen ni tora a la. O walasa ka se ka u ka dusumakasi ani ka se ka damakasi kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. Bajangarakaw fɛ yen nɔ kunu tɛnɛ u tun ye o ta ko o bila baara o ma kɛ foroba cakɛyɔrɔ si la munna hali sisan a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko désobéissance civile ka se ka o boloda ni o ye ka u murukulu dakuru jamana ale baaraw cogoyaw la. O juma sinayogo hali sisan ale bi walawalali kɛ an ye a ko tɔ la. U b'a la ka tagama u makuni u cogo min ka se ka u ka dusu kami yira. Nin ye fɛlɛ ani dabalu de sigilen sen kan Bajangara ale dugudenw kan. Ka kɛɲɛ ni seereya kumakanw kɔni ye kɛnɛ kan. Forobaca ani kɛnyɛrɛ ye cakɛda minnu bɛ Bajangara kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen tun datugulen do ka bɛn tɛnɛ sɔgɔmada ma Decembre kalo tile 6 san 2021. Fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛyasow jagokɛyɔrɔw ani taganikasigi kɛyɔrɔw pɛtɛ ani munumunu salo o le tun b'a la ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Seereya kumakanw do. U b'a fara kan k'a fɔ hali bi hali maa yɛrɛ tun man ca sugu kɔnɔlaw la butigiw ani magasinw olu fana tun da sualen do ka gogoro kɛ u la hali n'a y'a sɔrɔ u ka kumakana a tun yirala k'a fɔ ka olu kɔni datugu. Nin fɛlɛ kura minnu kɔni filɛ nin ye ka se ka nisɔngoya yira k'a sɔrɔ mankan ma kɛ foyi ma kɛ a b'i fɔ o de ma ko désobéissance civile wa a bi an ka jamana sariya sunba kɔnɔna la. Sariya sunba min sigira sen kan février kalo tile 25 san 1992. Ni nisɔngoya taamakɛla minnu kɔni filɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ ni baara in bi to sen na fo ka taa se waati min ni o ka di Ala ye. Mopti yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaaba ni o ye gouverneur ye a tɔgɔ Meissa Fɔnba a tɔgɔ Meissa Fane ka fara sous-préfet kan ani maaba minnu ni olu bɛ Bajangara olu kɔni taara ka taa marabolo ɲɛmaw ka se ka taa olu kɔni kuma ɲɔgɔnya tɛnɛ sɔgɔmada fɛ cogo min cakɛ bonda ninnu bi se dayɛlɛ cogo min na. O baarakɛ yɔrɔ maa ɲɛma minnu filɛ u y'a yira gouverneur a n'a nɔfɛmaw la k'a fɔ olu kɔni bɛ to Bajangara sifinw de nɔfɛ. Sifin minnu ni u ye laɲini kelen dɔrɔn de kɛ ka se ka Bajangara marabolo k'a lakana i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Mopti gouverneur ka gafe dɔ kɔni o yera bɔlɔlɔsiraw sanfɛ min senfɛ a bi wele bila préfetw ma Mopti, Jene, Tenenku, Yuwaru u ka fɛlɛ ni dabalu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Laɲini foyi tɛ o fɛlɛ ninnu na dɛ yɛrɛdama kɛlɛ foyi kana se ka kɛ Mopti ale dugukolo sanfɛ. Nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla Bamaci wale tigilamaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ min kɛra sababu ye ka maa 30 ani maa 1 ka olu de bɔnɛ u nin na. Nin manifestant minnu filɛ nin ye u ka laɲini ye kelen dɔrɔn maaw ni u bolofɛnw ka se ka lakana. O waati kelen Mopti yɛrɛ gouverneur ani marabolo ɲɛmaw kɔni ye ɲaa ye kosɛbɛ
kosɛbɛ pour ka se ka gɛlɛya minnu bɛ ka se ka olu kɔni wuli. Bajangara a yɛrɛ marakafo ni o ye maire ka deuxième adjoint a tɔgɔ Musa Tembeli ale kɔni y'a yira siga foyi kɔni tɛ min na dɛ. Olu fɛ bi fɛlɛ de ka ɲi ka sigi sen kan pour ka se ka lakana ka o sabati. U ma foyi ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ni o tɛ. Nka kuma fɔ kana bila bi la ko foyi kɔni ma kɛ a ko la fɔlɔ. Ne bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ. An ka jɛ ka bi ja sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Benin jamana kɔnɔna la fanga senamatɔn cɛba min bɛ ni a tɔgɔ Joël Aivo ale kɔni ka kiiriw jarɔtigɛla san 10 kaso o de dara ni maa kofɔlen kun kiiriso fɛ min ka baaraw ɲɛsin bɛ maa minnu ye foroba nafolo kɔni dun o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu ɲɔbin yuruku ani fɛn min ye bamaci wale tigilamaw kɔkɔrɔmadonni na jamana kɔnɔna la nin kiiri in yɛrɛ kɔni kɛra lɛrɛ 16 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko sariya kalan fɛn min ye Joël Aivo a ye o kalan de kɛ wa ɲangi minnu tan bɛ ka ɲɛsin a ma a y'a bɛɛ lajɛlen kɔni ngalontigiya ni waati in kɔni na dɛ. Joël Aivo a minɛra avril kalo tile 15 tɛmɛnen Porto Novo ni o ye Benin ale yɛrɛ faba ye. Patrice Talon ale ka jamana ɲɛmaaya sɛbɛntiyalen kɔfɛ kɛmɛ sarala maa 86 olu de Patrice Talon sugandi. Jamana ɲɛmaa Patrice Talon Benin jamana kɔnɔna la a nɔ minɛlen don ani a jalakilen don k'a fɔ a kɔni bɛ fɛ ka jagoya fanga la na Beninkaw kɔni fɛ fanga sɛnɛmatɔn maaba fɛn fɛn bɛ Benin u bɛɛ lajɛlen kɛlen don colo ye an bɛ waati min na i ko bi. Wulikajɔ bi senna ni waati na Ethiopie jamana kɔnɔna la ka ɲɛsin banbaci wale tigilamaw ma. Abiy Ahmed kɛlen ka don kɛlɛcɛcɛw fɛ cogo min ka sa banbaci wale tigilamaw kɛlɛ nɔ kɔni bɛ ka ye a kow la. Tɛnɛ tɛmɛnen kɛlɛcɛw ye kunnafoniya dɔ bɔ ka bi k'a fɔ dugu belebele 2 bɛ Desi ani Kɔnbɔlisha ko u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ka kɛ u ta ye. Ne ni dugu kofɔlen ninnu lamɛjɛ u bɛ Addis Abeba ani jamana kaɲangalafan fo ka taa se Djibouti ma u bɛ olu de koloso ɲɔgɔn na. Nin ye a kalo kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye. Front Populaire de Libération du Tigre rebelles ko don u tun b'a la ka bagabaga kɛ k'a fɔ u bɛna taa yɛlɛ capitale Addis Abeba ale kɔni kan ni marabolo ninnu kɔni minɛlen kɔfɛ nka kabini Abiy Ahmed yɛrɛ taara kɛlɛ kɛnɛ kan novembre kalo tile labanw na yɛlɛma kɔni donna kow la ka sabu kɔni kɛ yɔrɔ bɛ yen ni o tun bɛ banbaci wale tigilama ninnu kɔni bolo o yɔrɔ kofɔlen ninnu b'a la ka lasegin Ethiopie jamana ka mara kɔni kɔnɔna la nka diɲɛ setigi jamanaba minnu bɛ yen ani diɲɛ seleke naani tɔnbaw u bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don nin waati in kɔni na ka sabu kɛ san 1 ani dɔɔni nin kɛlɛ in ninnu donna Ethiopie kaw olu fɛ yen. Madagascar jamana kɔnɔna la kiiri dɔ kɔni dayɛlɛnna tɛnɛ Decembre kalo tile 6 san 2021 kiiri in bɛ tali kɛ maaw la maa minnu tun bɛ fɛ ka Madagascar jamana ɲɛmaa kɔni bɔnɛ a nin na ani k'a ka fanga jaso waati tɛmɛnenw na. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ni maa 20 minnu kɔni filɛ nin ye ni u nɔ minɛlen don i b'a ye k'a fɔ juillet kalo tile 20 tɛmɛnen Faransi jamanaden maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu sen bi a la wa u fana welela ka na kɛnɛ kan. Maa fɔlɔ o ye Paul Rafanorama ye a si bɛ san 58 na. Maa filanan o ye Philippe François ye ale si bɛ san 54 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na. Maa 20 minnu ni olu ka kiiri dayɛlɛnnen kɔni filɛ nin ye. Kiiri tigɛlamaw yɛrɛ ye kiiri in kɔni tɔgɔ kɛ ko Apollo 21 u bɛɛ lajɛlen nɔ minɛlen don k'a fɔ u tun bɛ fɛ ka bisi basa don jamana kɔnɔna la wa k'u sen bɛ yurukumaw fana kɔni fɛ ani u kɔni ye complot sigi sen kan pour ka se ka jamana ɲɛmaa kɔni bɔnɛ a nin na ni o ye Madagascar jamana ɲɛmaa André Rajoelina ale kɔni ye. Nin waati in kɔni na sa kiiri in bɛna to sen na fo tile 4 dɔw ko tile 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka kɛɲɛ kɛ ni lafasabaw olu ka kɔrɔfɔw kɔni ye wa kunnafonidilaw yamaruyalen don ka baara in bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ ɲɛ gansan na photo ani video olu kɔni tali kɛlen don haramu ye fɛn min ye phototalaw olu kɔni kan.
Gambi jamana konnala polisiw kɔni ye gaz lacrymogène jɛnsɛn Usayinu Darbuye fanga sinamatɔn cɛba don ale nɔfɛ maaw kan pour ka se k'u jɛnsɛn. Nin ko in yɛrɛ kɔni kɛra tɛnɛ décembre kalo tile 6 san 2021 dugula dugu min n'an ko a ma ko Serunkunda ani Banjul ni o ye faaba yɛrɛ ye. U cɛ bɛ taa se kilomètre 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko ma. Ni maa kofɔlen ninnu kɔni lajɛrɛlen yɛrɛ kun don fanga sinamatɔn cɛba in ka so yɛrɛ ɲɛkun kilenna kɔni na dɛ pour ka se ka nisɔgoya taama dɔ kɔni sigi sen kan ka kɛɲɛ ni Adama Baro ka seginni ye ka kɛ jamana ɲɛmaa ye. U caman kɔni b'a la k'a yira k'a fɔ pɛtɛw ani fɛn min ye yɛrɛsagokɛ cayara nin kalafili kɔni senfɛ. Nin ko in yɛrɛ la maa caman olu kɔni banara dɛ. Fanga sɛnɛmatɔn maa minnu filɛ nin ye u ni ba polisilakaw ka se ɲɔgɔnma in bɛ don Adama Baro ale ka sebaaya okumu kɔni kɔnɔna la. Gambi jamanaden maa miliyɔn 2 tun bɔlen don ka se ka sugandili kɛ maa 6 la 100 sara la maa 50 ani maa 7 olu ye kala ta Adama Baro ye. Cɛ dɔ ni o ye Usayinu Darbuye fanga sɛnɛmatɔn cɛba 100 sara la maa 27 gɔri 7 olu de y'u ka danaya da ale kɔni kan. Fɛn min ye candidat tɔw ye ni o ye cɛbɔ tɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna taa kiiritigɛlamaw kɔni yɔrɔ pour ka se ka taa damakasi sɛbɛn la don sabu olu yɛrɛ fana ma sɔn jaabi ninnu ma. Ala ka lajarabi dɔ fana kɔni ye Indonésie jamana sɔrɔ continent asiatique kɔni kɔnɔna la. A bɛ fɔ fɛn min ma ko volcan o belebele dɔ kɔni jiginna Indonésie jamana kɔni kan. Volcan min ni a tɔgɔ ko Semeru dɔgɔkun furancɛ in kɔni kɔnɔna la. Ni volcan kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a kɔni b'a la ka tiɲɛni kɛ nin waati in na wa ɲinini baaraw ani hali bi sapeur pompier tigilamaw ka baara o kɔni gɛlɛyalen don nin waati in fana kɔni na. Dugumisɛnnin caman bɛ yen minnu maaw ni olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ. Kulu min bɛ yen ni a ka jan o kulu kofɔlen a tɔgɔ kɔni ye ko Île de Java. I b'a ye k'a fɔ panasiw fo ka taa se cendres ma olu caman kɔni ani bɔgɔw kɛn bɛ ka siraw kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ nin waati in kɔni na. Maa ba caman olu kɔni panikilenma don nin waati in fana kɔni na. Maa 15 olu de bɔnɛra u ni na an bɛ waati min na i ko bi. Maa 20 ani maa 7 ɲininiw kɔni bi senna nin waati in na wa ni ye sanfɛ fotow ta k'a lajɛ i dabali bɛ ban. I b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko min kɔni filɛ nin ye nin tɛ maa nɔ ye nin ye Alahu subahanahu wa ta'ala ka kɛtaw yɛrɛ kɔni ye wa sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bi senna hali bi. Biro min bɛ ni a sigilen fana kɔni don nin baara ninnu ɲɛnɛbɔli kɔni kama olu y'a yira k'a fɔ sanubɔyɔrɔ maa dɔw bɛ maa 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen fana kɔni minɛlen don nin fɛn kofɔlen ninnu kɔni fɛ. Maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ baara in dɔn kosɛbɛ olu dɔw y'a yira k'a fɔ ni nin waati y'a sɔrɔ maa o maa ma ye i b'a sɔrɔ bɔgɔ de kɛra ka olu fana kɔni datugu. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ja minnu sɔrɔla ka jira aw la ka bɛn bi taratama silamɛya kalo 5nan tile 2 2043 kɛra ka hijira san jate o la Decembre kalo tile 7 ni de bɛ dansigi kɛ olu la nin yɔrɔ in na belebelew ka belebele Seydina Cheick Seydou Kulubali Farouku Ayatullahi Fitini foli bɛ di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma nin sɛgɛn na ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn ni Ala sɔnna baara belebele minnu ni olu kun danbɛ an kan nin waati na an n'a danabila kɛ o kibaru la belebeleba dɔ ye ni Ala ma baasi foyi kɛ kiraw ni nabi ɲumanw tiɲɛ ta ba Seydina Cheick Seydou Kulubali Farouku Ala Musa nata kunɲɔgɔn ni o bɛ bɛn fɛn min ye Decembre kalo tile 16 ma belebele a bɛna na wuli ka a kunda Banikɔ mara kan ni o ye Joyilakaw ye sa inshallah taala belebele a bɛna na wajulu kɛnɛ belebele sigi Joyilakaw fɛ yen nɔ alamisa sufɛ dugu mana jɛ juma na sa belebele ni a ka jamakulu u bi u kunda Kɔnɔbugukaw fana kan ka taa wajulu kɛnɛ ba ɲɛnamaya Kɔnɔbugukaw fana fɛ yen nɔ u ka kɛnɛbani kan inshallah taala wajulu kɛnɛ in bi sɔrɔ ka na kuncɛ Fanakaw fana fɛ ni Ala ma baasi kɛ sibiri sufɛ ni wajulu kɛnɛ sigili ye olu fana ka fɛn min ye école A o terrainba o sanfɛ belebele n'a ka jama u bɛ sɔrɔ ka sira ɲini Fanakaw fana fɛ ni ka u kunda Bamakɔ kan ni daliba masa o ka jɛn ye
amadi ala fe yarabi ala ka baran bela jide latime here ani badena bawum kone hero ba umul kairi aleka ziara ni ala sona baro bi tondurmana ka gre revolution economic islamia nyamaya so ni ye bureau international abi ubi ala beuna kata se revolution economic islamia muso demzeno ni ye jeune fille ulu fana ka bureau sigili sankumbe ni soja baro fana la beun bi sena ni wati na mini ala funa ala bargada kanu ka kan sigi février kalo kletan ani fla sam bafla ani samgani fla ni ala ma bashi ke fana isra wal miraji ni ala sona kira ka sanayela na ka suratama revolution economic islamia binana ashu fana nyinamayani wajulu kene bilebele sigiliye ani ka duje wulada nyinamayani do kalankene ba o sigiliye ni obibe arajaba kalo klimuga ani wuluvla shuma o sanayela yere arajaba ali islamia kalo wuluvlane o ala sona anduna kalo duruna na fo oye klefla nyona bonyongo soro warba jira ka fo isra wal miraji ana to fana manjamble ala ka fana tindurma ka gre an kenema ani here ni bade nyana o ambi kambe dake aw ye shini ni alama bashi wereke kuna fune wero bi nyini ka di o ma mini ni shitekle anga jumana ala ka kulisma ka nyama jo bilebele ka bilebele fuli bi di ana ka dema bra dilema ka di ala feshi kuntara jan herema ala ko kalfa ani ubra dilena kirabu yana ngara mako faruku na bonasan mon yere barga koso soli ala rasuli